A silamɛw. Naam. Aw bɛ ŋaniyaw siri. An bɛ fatiya ta. Naam. Ni ka baara daminɛ. Tiɲɛ. O la fatiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Walasa a silamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. آمين. Ala k'an sago k'an ye. آمين. Ala k'an jɛ ɲa. آمين. Ala k'an lahara ɲɛ. آمين. An bɛ min fɛ tigitigi dugukolo kan, Ala k'a d'an ma. آمين. An bɛ siran min ɲɛ, Ala ka don an n'a cɛ. آمين. Ala k'an mago to. آمين. An ka jamana, Ala k'a basigi. آمين. Ala k'a kisi. آمين. Ala k'a taga. آمين. Kalanyɔrɔ in, Ala k'a jidi. آمين. Ala k'a kɔrɔta. آمين. Ala k'a sankɔrɔta. آمين. Ala ka wasa. آمين. Mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ yan hakilila la walima fɛn wɛrɛ la, Ala k'o dɛmɛ. آمين. Du in, Ala k'a kɔrɔta. آمين. Quartier, Ala k'a basigi. آمين. Kira bonya kama. آمين. Aw yɛrɛw kama, sallallahu alaihi wa sallam. صلي. O kɔ, a silamɛw, n'an bɔra yen, Naam. bi n'a jara Alahu taala ye, ka bɛn arabadon, Naam. n'o ye mercredi le 2 août Naam. 2017, Tiɲɛ. nanzara kalo tile 2nan, Naam. a kalo 8nan, san 2017, Tiɲɛ. An bɛ Bamakɔ, An bɛ yan. an bɛ Yirimajɔ, Naam. an bɛ Bakɔrɔbabugu la. Tiɲɛ. An bɛ kalanyɔrɔ la yan, Naam. n'o ye silamɛya diinɛ faamu ɲiniyɔrɔ ye. Ni Ala sɔnna, an bɛ aw ɲɛkɔrɔ yan. Siga t'a la. A balimakɛ a n'a denkɛ n'a ka kalanden, Naam. n'a ka garibukɛ jasilen min tɛ fɛn dɔn, nka a bɛ baara kɛ ka da a ka dɔnta la yanni saya cɛ. Tiɲɛ. Ali Sangare. Belebele. Bi an nisɔndiyalen bi aw ɲɛkɔrɔ yan. Naam. An fari foninen bi yan silamɛya kalanyɔrɔ la. Siga t'a la. Kullu man alayha fani. Wallahi Sangare. Ayi, Ala ka kuma de don ko Naam. fɛn o fɛn bɛ sen na, o bɛ bɔ yen. Hewu. A tɔ bɛ to Ala kelen de. Tiɲɛ. Kamakɔrɔ bɛ kari. Hewu. Dugukolo bɛ wolo ka bɔ yen. Adamadenw bɛ sa ka ban, jinɛw bɛ sa ka ban, saya yɛrɛ bɛ sa. Tiɲɛ. Sangare. A tɔ bɛ to Ala kelen ye. Wallahi. N'o y'a dɔn k'a fɔ diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye fu ye. Naam. Aw minnu kɛra hakilitigiw ye, Aw minnu ko an da la ashhadu an la ilaha illallah. Naam. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sali. Sallallahu ta'ala wa sallama. Aha. Aw minnu ye nin kumakan in fɔ an da la k'an sɔnna. Naam. Aw bɛ sɔn k'an yɛrɛ to diɲɛ bolo bilen yan. Ayi, o kuma t'a la. An bɛ mun kɛ? Naam. An bɛ na ni hakili ye. Aha. Fɛn min tɛ to senna o ye fu de ye. Tiɲɛ. An kun tɛ yan. Ayi. Ala de nana n'an ye yan. Aha. Wa Ala ko a b'an bɔ yan. Pewu. N balimakɛ n balimamuso ne dara la k'a fɔ an bɛ bɔ yan. Naam. E bɛ sɔn ka jabaw labɛn ka binkaliw labɛn ka maafaw labɛn e dun y'a dɔn k'a fɔ an bɛ bɔ est ce que an bɛ bɔ est ce que e dar'o la. Ayi, a ma da o la. Anw y'a dɔn. Naam. Diɲɛ n'a kɔnɔfɛn ye fu de ye. Tiɲɛ. Anw y'a dɔn. Ahan. Diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bi ban. Tiɲɛ. O de la anw wulila. Naam. Ni Ala ka kuranɛ ye. Ahan. Ka kɔw tigɛ ka kuluw yɛlɛ. Tiɲɛ. Ka baw tigɛ ni kuranɛ ye. Ahan. Mɔgɔ minnu ko ma wɛrɛ tɛ yen fo Ala Muhamadu ye ciden ye. Naam. Ka don olu ka so. Tiɲɛ. Sangare. U tɛ yɔrɔ min ɲɛdɔn silamɛya yɔrɔ min na. Naam. K'u dege o la. Tiɲɛ. U tɛ se min na. K'o ɲɛ yir'u la. Siga t'a la. Fili bɛ min na ka fili bɔ o la tiɲɛ kan. Sangare. An seko la. Ahan. Dugubaw ni dugumisɛnw. Naam. Quartiers ni togodaw. Ahan. Ani denbayaw kɔnɔ. Tiɲɛ. Munna sabu Ala ko lahara don. Naam. Ni Ala bɛ dɔnnibaw wele k'u jɔ. Ahan. K'u ɲininka. Haya. Karamɔgɔ bɛɛ bɛna lahara i sen fila sirilen. Han. Ani bolo. Allahu akbar. Jahanama nɛgɛlɔkɔ la mori bɛɛ karamɔgɔ bɛɛ. Sangare. Dɔ bɛna fɔ ko hali hali ne bɛna lahara n sirilen. Tiɲɛ. Wallahi. Ala b'i ɲininka i sirilen yala karamɔgɔkɛw. Naam. Dɔnnibaa i ye min dɔn i ye mun k'a la. Ahan. Walahi ni m'o f'i daba ye ti foni. Abada. Foni t'a la. N'i ko aa Ala ne ye min dɔn. Naam. Ne wulila n'a ye ka mɔgɔw kalan o la. Ahan. O ye silamɛya tiɲɛ ye. Tiɲɛ. N yɛrɛ kun b'a kan. Ahan. Wa Ala n sar'o kan. Wallahi. Nkalon tɛ lahara dɛ. Ayi. An b'a tigɛ yan de nka lahara tɛ yen. Abada. Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma wa a y'a foni. Tiɲɛ. A ye Ala jɔn foni. Naam. Taa alijinɛ na. Ahan. Ya Rabbi Ala k'an foni. Amin. A ma karamɔgɔ tɔ kelen o ɲininka dɛ. Naam. A k'anw kɔni kun ye moriw ye. Ahan. Anw ta kun ye wusulan feere arajo la. Tiɲɛ. Awa anw ta kun ye awa nasi feere arajo la. Ahan. Anw kɔni sara o nkalon tigɛ kan. Tiɲɛ. Diinɛ tɛ Ala la habu habu. A ye jahanamaden minɛ fo jahanama kɔnɔ sisan. Han. Allahu akbar. Lahara. Aa anw kɔni. Naam. Ala anw ta kun ye takitaki ya disu. Ahan. Sama kana ya yilu. Naam. M'i ta cɛ m'i halaki. Ahan. M'i don falen dɔrɔn la. Naam. I don kaburu la. Ahan. M'i ka nafolo cɛ m'i furu sa. Naam. Anw ta kun y'o de ye. Allahu akbar. Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma diinɛ tɛ Ala la habu habu. Allahu akbar. A ye jahanamaden fili fo jahanama kɔlɔndigɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. O kɔlɔndigɛ i bɛ san 70,000 kɛ i tɛ s'a da la. Han. Allahu akbar. San 70,000. Sangare. Ya Rabbi Ala k'an kisi. Amin. Ala ko kuranɛ na ali ulamaw warasatul anbiya. Naam. A ko dɔnnibaw karamɔgɔw aw de ye nabi ɲumanw tiɲɛtaba ye. Tiɲɛ. Karamɔgɔw de ye Ala ka nabi ɲumanw tiɲɛtaba ye. Siga t'a la. Ala ka nabi ɲumanw ka baara ye mun ye? Naam. Ka na kiraw ka fɔlen sɛbɛn di yan. Ahan. K'u ba ma. Naam. Ka mɔgɔw dege u la. Ni sabali ni muɲu ni jogo ye. U yɛrɛw b'a kan ko karamɔgɔw ka baara ye nin ye. Sangare. O don. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Sali. A ko ni karamɔgɔ min y'a da de. Naam. Diɲɛ na yan i ma Ala ta fɔ. Ahan. E dun ye Ala ta dɔn. Naam. Lahara don i bɛ wuli ka bɔ kaburu la. Ah. Kiyama kɛnɛ kan ka na. Karafe juru b'i da kɔnɔ. Jahanama sɛni juru. Mɛlɛkɛw b'i sama direct ka taa jahanama kɔnɔ i tɛna so i tɛna kɛnɛ kan fiyewu. Allahu akbar. Sangare. Maa caman bɛ lahara jɔ fɔ. Naam. O tɛ se a kɛnɛ kan. Ayi o kuma t'a la. Ala k'an kunna diya. Amin. Bon o tuma karamɔgɔ minnu ye silamɛya dɔn. Naam. N'olu ma se ka silamɛya ɲɛfɔ. A tiɲɛ kan. Naam. Mɔgɔw ye. Olu ye ala janfalaw ni kira janfalaw de ye. Tiɲɛ. Wa ala t'u fɛ. Ayi. Ala kira ba sallallahu alaihi wa sallam. Wasali. A ko silamɛya tiɲɛfɛn ye tan ye. N mago tɛ a t'a bɛɛ la. Ayi. N mago bɛ laban la. Sangare. A tiɲɛfɛn t'a fɔlɔ. Naam. Ka fila fara ala kan. Filanan ka fɛn don i ni ala cɛ. Naam. Sabanan k'i muge bɔ silamɛya baara dɔ la. Naaninan ka kafiri dɛmɛ silamɛ kan. Tiɲɛ. Duurunan ka tagabolo wɛrɛ tiɲɛtigiya min tɛ kira Muhamadu ta ye. Siga t'a la. Wɔɔrɔnan ka dɔ kɔniya kira Muhamadu cikun na. Tiɲɛ. Wolonfilanan ka da la ko mɔgɔ bɛ se ka dɔ fara silamɛya kan walima ka dɔ bɔ a la. Tiɲɛ. Seeginnan dabalijugukɛla. A kɔnɔntɔnnan ka siga kafiri ka kafiriya la. Sangare. Tannan. N mago b'o la. Allahu akbar. Belebele. A tannan. Naam. Ka silamɛya dɔn ka ban ka ɲɛfɔ i bɔra silamɛya la pewu. Hali n'i bɔ hali ni i wolola alikaba kɔnɔ. Hali n'i wolola alikaba la. Naam. N'i ye ala ka diinɛ dɔn n'i m'a fɔ ala k'i bɔra silamɛya la pewu. Sangare. Bon o tuma. Fɛn min kala ka dɔn o ye wajibi y'an kan. Naam. Ko ni an fana t'a dɔn n'an m'a ɲɛɲini n'a ko a ye silamɛ a tɛ silamɛ ye. Ayi a t'a ye. Silamɛya kalan ye wajibi ye silamɛden bɛɛ kan. Tiɲɛ. Sangare. Mɔgɔ o mɔgɔ ma silamɛya ɲini k'a dɔn i tɛ silamɛ ye. Ayi o kuma. Ala y'an t'a fɔ an wolo sulilen. Belebele. A bara sabu ala de y'a fɔ. Ala ko. Naam. Mɔgɔ minnu mana seli fɛgɛya. O bɛ jahanama kɔnɔ. Bɛɛ. Seli fɛgɛya ba. Ɲɛfɔ an ye dɛ. Sangare. Ce qui allège la prière. Mɔgɔ min bɛ seli fɛgɛya. A ka bato ti minɛ n'a sara jahanamɛden don. O don. Siga t'a la. Mais n'o fɔra sisan. Karamɔgɔ min tɛ bɛrɛ dɔn o bɛ i kan ko wala. Ko karamɔgɔ minnu ko seli tɛ silamɛya ko ninnu y'olu ko ye. La o tɛ dɛ. Ayi. Ka ɲɛɲini. Seli fɛgɛyaba ye mɔgɔ de ye. Mɔgɔ min bɛ seli la. A tɛ seli ɲɛdɔn. Wa a t'a ɲɛɲini. A bɛ fɔ o de ma ko seli fɛgɛyaba. Sangare. Belebele. O y'a dɔgɔyaba de ye o. Tiɲɛ. Commerçant bɛ aw cɛla yan. Dɔgɔ feerelaw bɛ yan. U bɛ yan. U y'a ta yɔrɔ dɔn. U y'a feere yɔrɔ dɔn. U y'a prix dɔn. U b'a dɔn. Charbon feerelaw bɛ yan. U bɛ yen. U y'a ta yɔrɔ dɔn. U y'a prix dɔn. U y'a feere yɔrɔ dɔn. Siga t'o la. Lɔgɔ feerelaw bɛ yan. Namasa feerelaw bɛ yan. O ɲɛ dɔnna. Ɲɛ dɔnnen don. O daminɛna don jumɛn? Kalo tɛmɛnen kɛ. Mais kaban an wolola. An fa an wolola k'an baw n'an baw sɔrɔ misiri kɔnɔ. Mais n'i ko min ma sisan. Ko seliji cɛ bɛ joli ye. Aa k'anw t'o dɔn. An ma kalan. Ko ni maa min ma kɛ karamɔgɔ ye k'i t'o ɲɛ dɔn. Sangare. Sabu kalandenw tɛ sa. Ayi. N'i m'o dɔn n'i m'o ɲɛɲini ala k'i tɛ silamɛ ta la. I t'a ye. Sangare. Belebele. Seli nafa ka bon. Yan'a ka girin ko seli. Naam. Fɛn minnu bɛ seli tiɲɛ ani fɛn minnu ye farida ye ka kɔn seli ɲɛ. A y'o ɲɛɲini. Belebele. O ɲɛfɔ an ye. Ni mɔgɔ min ko wari bɛ sɔrɔ Faransi. Naam. Ɔ ne y'i pan ka taa ten e ma métier kalan i tɛ fɛn dɔn. Ka t'i sigi yen ko wari bɛ sɔrɔ yan. I laban segin. I t'i segin o. I bɛ segin cogo di? Ayiwa. Hali paase tɛ sɔrɔ ka segin. Ayi o tɛ sɔrɔ. Ni mɔgɔ min k'i ma ko Bamakɔ suguba kɔnɔ ko wari bɛ yen. Nkalon don wa wari bɛ yen de o. Nka a bɛ sɔrɔ cogo di? Ayiwa ɲininkali bɛ yen. Ɔ ni min k'i ma ko ni maa min ye butigi dayɛlɛ suguba la. K'i bɛ wari sɔrɔ. O tiɲɛ don kɛ mais cogo di? Ayiwa a ɲɛfɔ dɛ. N'i ye butigi dayɛlɛ. Naam. Suguba kɔnɔna na. Ka npogokulu tigɛ k'i sigi n'a ye butigi kɔnɔ. Ee maa t'i ɲininka yɛrɛ. K'a den kelen ye dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ. E bɛ wari sɔrɔ wa? Ayi. Mɔgɔ bɛ npogokulu la. Nka mɔgɔ t'a la butigi kɔnɔ. Ayi fiyewu. T'o bila yɔrɔ ye. O tuma e mɔgɔ bɛ mun na butigi la? Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛn min na e b'o de feere. Tiɲɛ. Misali la. Nin ye kɔlɔsi ye. Naam. Ni ne ye commerçant ye, ni n y'a san 100, n b'a feere 120. Tiɲɛ. A bɛ f'o ma ko feere. Walahi. N y'a ta yɔrɔ dɔn, a bɛ ta misiriba yɔrɔ la, 100 100. N y'o yɔrɔ dɔn. Sangare. N y'a prix dɔn, a prix ye 100 de ye. Siga t'o la. N bɛna feere suguba kɔnɔ, n b'a feere 120. Tiɲɛ. Kɔnɔ ye 20 ye. Ni kɔlɔsi banna, n bɛ taa kɔlɔsi wɛrɛ ta. Denbaya bɛ balo. O bɛ kɛ. Mais n'i ye kɔlɔsi san misiriba da la, 100 100, i nana feere 10 10. Sugu bɛ ja o. A bɛɛ bɛ sa k'a ban. Pewu. Nka i kɔni tɛ taa dɔ wɛrɛ ta bilen. Ayi, o feere dan o la. Ala ko yann'a ka n bato f'a ka n dɔn. Tiɲɛ. Ala ko yann'a ka disa biri f'o ka ne dɔn. Siga t'o la. Sangare. Ala ko yann'a ka taa Maka k'a ka n dɔn. Tiɲɛ. Ala ko yann'a ka su don k'a ka n dɔn. N'a ma n dɔn, n'a ye min kɛ fu don. Walahi zéro don. F'a ka Ala dɔn. Siga t'a la. Ala bɛ mun fɛ? Naamu. A tɛ mun fɛ? A ye mun fɔ n ye? Naamu. Mun m'an ye? A ye min fɔ n'an y'o kɛ, o sara ye mun ye? Naamu. A ye min fɔ n'an banna, sara ye mun ye? N'o ma dɔn, n'an ye bato kɛ fu. Sangare. An bɔ fili la. Nka an bɛɛ wolola misiri kɔnɔ. O kɛra dɛ. Sabu i wolola k'a sɔrɔ i fa bɛ misiri la. Tiɲɛ. E ba ye yɔrɔ filanan ye. Tiɲɛ. E fa ye misiri welela ye. O tɛ misiri den ye wa? O ye misiri den ye. Mais a ɲininka ko tahiya jumɛn ye? A t'o dɔn. A mago t'a la o. Ayi. Mɔgɔ si t'an kɛlɛ yan. K'i bɛ se ka min bila jago la. 200 000 k'a bila o butigi feere la. F'a k'a feere san kelen f'a k'a fɛn bɛɛ durusi a kunkolo la. A bɛɛ. A bɛɛ. Walahi. N'i ko tɛ ni sukaro joli ye ka i tila dɛ, o b'o da f'i ye. O bɛ fɔ. Bigi ye joli ye 15 o b'o f'i ye. Mais n'i y'an ɲininka sisan. Su farila ye joli ye. Anw kɔni bɛ min dɔn, o kɔni ye sukaro dun ye. Allahu akbar. Mais o tuma an ka silamɛya bɛ kɛ mun ye sisan? Ayiwa. Nɛ ka fɔ. Tiɲɛ. Anw de ye silamɛw ye. Anw de ye silamɛw ye. Mais silamɛ ye mun ɲini an fɛ? Anw t'o kan. Ayi. Anw mago t'o la. Ne min y'a fɔ a ye, n ko Ala ko kul man alayha fan. Tiɲɛ. O fɔra. An bɛɛ bɛ bɔ yan. Wa nafsin zaikatul maut. Ni bɛɛ bɛ tigɛ. Ayiwa. Bon n'an bɛɛ bɛ sa. An bɛɛ bɛ bɔ yan. Dugukolo in bɛ ban sabu an kun de a kun bɛ yan. Tiɲɛ. Ala min y'a bila yan, o de ko k'a b'a bɔ yan. Siga t'o la. An kan ka mun kɛ ka labɛn dɔ bɛɛ. Labɛn min bɛ taa yira lahara Ala la. Tiɲɛ. Worobinɛ filɛ nin ye, n'i taara ji ta. Naamu. I na taa ni bitɔn ye. I bɛ 2 da o kan. Bitɔn kelen bɛ fɔ ka d'i ma. Tiɲɛ. N'u bɛna feere i ka so yan k'a d'i ma yan. Naamu. 10. Walima kuma dɔw ni jiko gɛlɛya bɛ yen 20. Siga t'o la. O tɛ bitɔn kelen ye yan. Tiɲɛ. Ala bɛ ji barikon joli jigin aw fɛ yan. Caman. O tuma a ye joli sara Ala ye. Foyi. N tɛ ventilo ye k'an fifa. A branché bɛ courant la. Tiɲɛ. Ni kalo sara facture bɛ na. Siga t'o la. O tuma o ye aw ka ventilo de ye, nansara ka ventilo. Mais Ala ka fɛn bɛ tiɲɛ ye, e ye joli sara? Foyi. Dɔ bɛna fɔ ko fifala. I n'a tɔmɔ sa 20 wa i n'i yɛrɛ fifa. Tiɲɛ. Mais Ala ka fɛn min bɛ ci, jɔnni ye ci bila ko cɛ dɔ bila ka na dɛ, fɛn dɔ bila ka na. Ayi maa si. Maa ye dɔ sara? Ayi. Ni dibi donna an bɛ anpulu minɛ yan ka baaraw kɛ. Tiɲɛ. Yeelen. Mais Ala bɛ yeelen bɔ an ye n'o ye tile ye, anpulu ala. K'o bɔ an ye tile kuru ɛri 12. Aw ye jɔnni sɔrɔ faama ni faama ni mori la min ye dɔɔnin sɔrɔ facture la tile. Mais i ka anpulu ni facture bɛ sara. Ala ka nin bɛɛ k'a ye fu. A bɛ ka dugukolo in san Bakɔrɔbabugu la yan 7 000 000 6 000 000 kulu la 1 1.5 million. Mais Ala ye dugukolo d'an ma fu la. O kɛra. A lajɛ dɛ. Ayiwa. O Ala k'o bɛɛ k'an ye fu. Naamu. K'an da fu. Ka hakili don an na fu. Naamu. An ka balo fu. Ka kiraw caman fu. Naamu. Mɛlɛkɛw ka jigin fu. Kuranɛ ka ci an ma fu. O ka jigin an ka fu. Naamu. An ka sa fu. O ka ko bannen. T'o bannen. An t'a lajɛ. Ayiwa. Ala labɛn bɛ k'an kɔnɔ walahi. Tiɲɛ. Walahi. Ala ko de maa ɲininka lahara. Naamu. Kɛ nin fɔ la. K'a daminɛ balikuya la f'i ka sa. Allahu akbar. O tuma ala ye aw minnu kunna diya n'aw sera k'a dɔn ko silamɛya a mago bɛ hinɛ la silamɛya mago bɛ jogo la silamɛya mago bɛ silamɛden ka silamɛya yɛrɛ bila valeur la. Sangare. Valeur. Wallahi. Silamɛya tɛ valeur sɔrɔ abada fo silamɛden yɛrɛ. Ayi fiyewu. Mais silamɛden o de kan k'a bila valeur la ni mun ye. Ɲininkali bɛ dɛ. A ɲɛɲinini. A n'a kɛlɛ. Tiɲɛ. E k'a filɛ bani. Muso si tɛ yan nɔ min denkɛ bɛ sɔrɔ yen. K'o bɛ san 10 sɔrɔ. O ɲininka dɔrɔn faransi jɔyɔrɔ la a b'a ka ɲɛnama bɛ f'i ye k'a ban. A bɛɛ walahi. Ɔ nin ye Pioli ye. Ɔ nin ye Zidane ye. Nin ye Messi ye. I y'a ye. Mali théâtre-den bɛɛ dɔnna an bɛ k'o ban. A bɛɛ. Ni dɔ bɔra ko nin ye nin ye artiste bɛɛ dɔnna k'o ban. A bɛɛ. Mais o ɲininka dɔrɔn ko kira Muhamadu ye den joli sɔrɔ. Ɲininkali bɛ dɛ. Hali u faw t'o dɔn. Ayi fiyewu. Sangare. Hali u faw t'o dɔn. Abada. Mais ala bi. Ma dɔn. O bɛ mun yira. N mago tɛ kira la ne mago bɛ ballon de la. Tiɲɛ. Ne mago tɛ Muhamadu la ne mago bɛ théâtre de la. Ne mago tɛ n ka diinɛ na ne mago bɛ musique de la. Tiɲɛ. An nisɔndiyalen bɛ kalanyɔrɔ la yan bi. Siga t'a la. Bakɔrɔbabugu la. Yan'an ka taa n'an ka baaraw ye an bɛ foli. Ani bonyamasegin. Ani waleɲumandɔn. An b'o k'an ka Mali faamaw ye. Siga t'a la. Sangare. Faamaw. A ye kɛ laadiri ye. Tulo b'i la. A ye hinɛ faantanw na. Tiɲɛ. Hinɛ faantan la. O kɔrɔ tɛ ko ka moto san ka d'a ma. Ayi. N'i y'o san ka d'a ma o ka d'a ye. O ka fisa dɛ. Hinɛ faantan la. O kɔrɔ tɛ ko ka miliyɔn cɛ ka d'a ma. Ayi. Nka n'i y'o kɛ o ka d'a ye. Tiɲɛ. Hinɛ faantan la ye mun ye. Fɛn minnu bɛ don dugu la. Fɛn minnu bɛ don jamana kɔnɔ. A y'a nɔgɔya walasa faantanw ka dɔ sɔrɔ a la. Tiɲɛ. Sangare. Mali kɔnɔ bi fɛn min na ka nɔgɔn bɛɛ b'a dɔn. Fɛn fila. Ma dɔw la kelen. Alahu akubar. Mali fɛn bɛɛ gɛlɛyara bi. Ji gɛlɛyara. Courant gɛlɛyara. Balo gɛlɛyara. Ɲani b'an kan. Walahi. Nka kɔgɔ de ka nɔgɔn Mali la yan ni fɛn bɛɛ ye. Nka Mali faamaw. U sera ka nɔgɔyada min kɛ malidenw ye. Ɔ dɔw ko nɔgɔyada tɛ k'a kun ye k'an fa. Mansin sɛni kun ye dɔrɔmɛ 6 ye. U y'o kɛ 5 5 ye sisan. Subhanallah. Ɔ dɔw ko k'u m'a dabɔ foyi kama cɛw faali kɔ. Allahu akbar. Sangare. Tɛ nin man ɲi. An balakaw n'a bi yan. U bɛ yan. Mansin min bɛ kɛ nana a ka jugu cɛw ma dɛ. Sangare. Ayiwa. Mansin. Sɛni. Ayiwa. Jakumani b'a la. O b'a la yen. Dolu b'a la. Doli. Ayiwa ani Aja. Ani baramuso. Sangare. Ayiwa. Ne tɛ se tobili la. N'i ma yura la i bɛ mun kɛ. Ee tɛ foyi kɛ parce que a man di. O yɛrɛ kɛ bɛ ka a tɔgɔ ye di forokomani. Forodomani forokomani. A tɔgɔ ba. Baramuso. Ayiwa. Baramuso ta yen. Haya. O yɛrɛ kɛra farida dɔ ye dumuni kɛrɛfɛ sa. N'a sigira o bɛ d'a kan. Haya. Kɛra nafɛn dɔ ye a tɛ se ka dun o tɛ bilen. Abada. O nafa dɔ ye jumɛn ye sisan. Sangare. An balakaw n'a t'a kalama mansin ka jugu Elhaji ma. Tiɲɛ. Ka jugu a ma. Aja kɔni. Mansin Aja. A ka jugu Laji ma dɛ. Ee a ka jugu ma. A bɛ maa bana a bɛ maa tɔɔrɔ wa cɛ kelen tɛ dɛ a ka jugu kɔnɔbara bɛɛ ma. Tiɲɛ. Walahi. Mɔgɔ o mɔgɔ ni joli bɛ kɔnɔna na n'i bɛ mansin kan a tɛ kɛnɛya. Ayi o kuma t'a la. Fulaw fɛ mansin u bɛ mansin kɛ ka baganw de bɔ maaya la bi. Bagan ya la bi. Tiɲɛ. O de u ka baala ta ka misi kɔci u b'o de u bɔra la pewu. A kɛra mansin de ye. Den 4 bɛ misi ta ɲɛnabɔ. Pewu. O b'o bɔ baara la. N balimakɛ jelikɛlaw ka na la. Ee o ma da dɔn. F'u b'a foroko ni bila tasuma rɔ. Ko foyi ma k'a la kelen ma fɔlɔ walayi. Sangare. Mali faamaw. Jamana y'an ta de ye. Tiɲɛ. Mali ye malidenw ta ye. Siga t'a la. Ɲani b'an kan, tɔɔrɔ b'an kan, sɛgɛn b'an kan, a ka kan an ka kuma. Walayi kuma sera. An mago b'an ka jamana ka laadiriya la. Tiɲɛ. An mago b'an ka jamana ka liberté la. Tiɲɛ. An mago b'an ka jamana ka jɔli la tiɲɛ kan. Sangare. Ja sɛgɛnna dɛ. Ee sɛgɛn kɛra. Malidenw sɛgɛnna. Tiɲɛ. U ɲanina. U tɔɔrɔla. Walahi. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Amin. N'an bɔra yen. Naam. Alhamdulillah. An bi du min kɔnɔ yan. Naam. N'olu y'an bisimila an kana silamɛya kalan kɛ. An bɛ dutigi fo. O ka kan. K'a barikada. Naam. K'a waleɲuman dɔn. Nin ye dalilu ye lahara. Siga t'a la Sangare. Ala ne ye silamɛya ɲɛfɔbaw bisimila an ka denbaya la yan. N'u sera k'a kɛ o don, n'u ma se o don, ne kɔni y'u bisimila yan. Belebele. Siga t'o la. Bakɔrɔ Danbele. An b'a fo. Ka kan. K'a barikada. Tiɲɛ. K'a waleɲuman dɔn. Ka mun ɲini aw fɛ. Naam. Fo ka taa ale fatu. A kana to nin ka bɔ a ka so kɔnɔ yan. Allahu akbar. Komi i salen kɔ ko dɔw bɛ kɛ. Tiɲɛ. Su tɛ se k'o bali. Ayi. N'o tɛ fo Bakɔrɔ ka sa. A kana to nin jama sanuma ka bɔ yan. Allahu akbar. Sangare. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Amin. An ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye n'a ye. Kulubali. O don siga t'a la. K'a Kulubali. Haya. Belebele. An bɛ dugawu k'a ye. Ka kan. Yanni kɛnɛya la mɔgɔ ɲuman Ala k'o d'an ma. Amin. O ko n'an bɔra yen kalandenw ka ɲɛmaa. Naam. O kɔrɔ tɛ o ka fisa a bɛɛ ye. Ayi. O kɔrɔ tɛ o ka bɔ a bɛɛ ye. Ayi. O kɔrɔ tɛ o ko ka d'an ye n'a bɛɛ ye. Ayi. Mais jɛ o jɛ ni ɲɛmaa t'a la. Ala kɛra ko sɛtana y'a ka ɲɛmaa ye. Siga t'o la. Sangare. Fo an k'an tɛgɛ sin dɔ la. Cɛ ni don dɔ cɛ. Tiɲɛ. Tolinzan ɲini tɛ. Ayi. Ɲɛkunya ɲini yɛrɛ tɛ. Abada. Yanni don dɔ don. Siga t'o la. An bɛ président fo. N'o ye président ye. Ka kan. N'o ye Umu Dunbiya ye. Umu Dunbiyalaka yɛrɛ. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Amin. Nka a ma tiɲɛ. Alhamdulilah a ka danga bi yan. N'o ye Banasa. Ayiwa Tarawele. An jigi da bɛ Tarawele muso kan n'o tɛ. An jigi da bɛ Tarawele muso kan. Nka Dunbiyalakaw kɔni. Anw taara dɔw fɛ yen, Dunbiyalaka dɔw fɛ yen. Kɔngɔ kun n'an fa ye. N t'i ɲinɛ nin kɔ dɛ. Yɔrɔ jumɛn? An tɛ dugu fɔ bilen o. U ka dugu dɔw. U b'a dɔn. Dunbiyaw bɛ yen. Samakew bɛ yen. U b'a dɔn. A bɛ yafa la yen. An taara. Aa ko kun n'an fa. Don o don i bɛ barabatigɛ de sa n'a ma kɛmɛ ɲini a bɛ 80 ɲini. O ye daraka ni tilegan ni surafana ni fɛn bɛɛ. Subhanallah. O ma diya dɛ. O ma diya. Dunbiya dɔ ko a fa ma. Naam. Ko ba ko Sulɛn yɛrɛ bi bɛ fɛngɛ kɔnɔ yan. Cɛkɔrɔba ko a y'a salo ka bɔ a la. Haya. Ji kana bɔ bilen. A y'a salo a kana ji bɔ bilen a y'a salo. O ye min. O kɛra min na ne ko n danko ɲɔgɔn ma n ko an tɛ sira ɲini. Ayiwa. Sangare. O kana n'an fa. Ayiwa. Ala k'an bɛ sɔrɔ ma. Amin. An bɛ ninnu fo k'u barikada. Ka kan. Olu kɛra silamɛw ɲɛmaa ye bi. Tiɲɛ. Yan. Ayiwa. K'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. Olu ka kɛ dugukolo ye baara ka se ka taa ɲɛfɛ. Walahi Sangare. A ti ɲɛ olu ka sabali kɔ. Ayiwa. A ti ɲɛ u ka muɲu kɔ. Tiɲɛ. Wa a ti ɲɛ u ka cɛsiri kɔ. Ɔ ko k'a fɔ kalanden ɲɛmaa fila ye. Naam. Ne mago tɛ kalanden bɛɛ ka minɛni na. Ayi. Mais ɲɛmaa fila in. Ko karamɔgɔ y'u minɛ. Siga t'a la. Sariya la kɔni. Sangare. Kɛnɛ kan. Sabu n bɔra o kɔ yan. O kɛra. N nana f'u kɔ yan. Tiɲɛ. O bɛ min kɛ u ka kalandenw na u kɔmɔgɔw la. O tɛ n ka sira ye dɛ. Ayi. Nka ɲɛmaa fila. K'u bɛ bolo la. Sangare tulo b'a la. Woro kɔgɔma. Woro butelima. Naam. Woro filabuluma. Ayiwa ani kumakan ɲuman. Sangare. Ala tɔgɔ sago. Sago tigi ala ye. O kɔ n'an bɔra yen. Naam. Alhamdulilah an nisɔndiyalen bi yan. Nin kalan yɔrɔ in na yan. Walahi. Foyi foyi m'an se yan. Naam. Ni silamɛya ɲɔgɔn faamu tɛ. An mana kalanyɔrɔ dayɛlɛ yan. Naam. K'a fɔ k'an bɛ diinɛ kura dɔ dayɛlɛ. Ayi. K'a fɔ an bɛ diinɛ kura de créer. Ayi fiyewu. K'a fɔ taabolo dɔ de don. O tɛ. Ayi fiyewu. K'a fɔ nin ye diinɛ wɛrɛ nalen ye. Naam. O tɛ. Abada. K'a fɔ anw mi dɔ dɔn karamɔgɔ tɔw ti min dɔn. Naam. O tɛ. Ayi fiyewu. K'a fɔ an ka bɔ ni karamɔgɔ tɔw ye. O tɛ. Ayi. Bɛɛ n'i ka faamu don. Sangare. Anw ye fɛn in faamu cogo min na. Naam. N'an ma wuli ka fɛɛrɛ tigɛ an ka silamɛya la. A ban dɔ don an bolo. Pewu. Ala kama. A ye arajo so lamɛn bani. Haya. Ni min ko k'ala la o. Naam. Ala ko. N'o ye miniti 5 kɛ. Naam. O bɛ sira fara. Pewu. O bɛ ɛri kelen tɔ kɛ. Da ti maga Ala yɛrɛ la bilen. Ayi o ti fɔ. Fo n'a y'i kale dɛ. Ni sanbɛrɛ cɛ. Ni kuranɛ cɛ. Alahu akubar. Mais ne bolo karamɔgɔw de nana mɛn Ala ka kuma lakali. Naam. Nka ne t'a dɔn ko karamɔgɔw nana mɛn u ka du lakali. Ayi hakɛ m'o sa dɛ. A filamɛw don. N ye mobili 5 san. O kɛra. O jɔ bɛ da arajo so da la yan. Ɔ fura dɔ bɔ bɛ fɛ sisan. Naam. A den kelen ye 4443 ye. Ɔ n'i kɔni y'a ta i ye kisilen ye. Pewu. Anw b'a fɔ fura feere man ɲi dɛ. Ni tiɲɛ don. Naam. A feere. Tiɲɛ. Mais anw mago bɛ Ala ka diinɛ tiɲɛ de la. Nin yɔrɔ la an mana fura nɔfɛ. Sangare. An mana fiyewu. O tuma n'an nana silamɛya nɔfɛ. Naam. An ka seliji. An ka seli. Naam. Furu ɲɔgɔn ka hakɛ ɲɔgɔn kan. Sigi ɲɔgɔn ka hakɛ. Naam. Anw mago b'o lamɛnni na o de la an ye arajo capté ka bila e la. E nana o k'i ka wusula est ce que ne mago jɔra wusula na. Ayi mago ma se ma fɔlɔ. Min bɛ o ma ban. A lajɛ dɛ. Haya. O ye dɔw ka sira ye. Naam. Dɔw ta yɛrɛ ye nɛnini ye. Tiɲɛ. Ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ. Ɲɔgɔn dɔgɔya. Naam. Ɲɔgɔn sabute. N'i ye dɔw mankan mɛn arajo la dɔrɔn o kɔrɔ ko n'a ma dɔ kɛlɛ. Siga t'o la. Wa ne ye karamɔgɔ o de ne ka Ala ta fɔ o ne t'o kɛ dɛ. Ayi. Mɔgɔ min ka tɔɔrɔ sera ma sisan. N bɛna o de dimi bɔ aw ɲɛ kɔrɔ yan. Tiɲɛ. K'o tigi sɛbɛ nɛni yan. Silamɛ de kan ka hinɛ. Walayi. Silamɛ kan ka yafa. Silamɛ kan ka makari. Walahi. Sangare. E cogo di e bɛ se k'a fɔ ko e ye karamɔgɔ ye. Naam. Ko e sen da bɛ kira sen dayɔrɔ la. Hinɛ t'i la makari t'i la yafa t'i la ɲɔgɔn ɲuman t'i la. Ayi. Ko tajuru sara ni ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn jaabu. A lajɛ dɛ. Alahu akubar. Sangare. Diinɛ bɛ ka ban. Pewu. A ban dɔ don. Musow minɛ cogo man ɲi. Ayi. Cɛw minɛ cogo man ɲi. Ayiwa. Muso t'i cɛ minɛ cogo dɔn. Abada. Cɛ yɛrɛ t'i muso minɛ cogo dɔn. Ma ɲɛ dɔn. An farala ɲɔgɔn kan an ye den sɔrɔ. O den bɛ kɛ mun ye? Ɲininkali bɛ yen dɛ. Tɛ foyi ye. Ne t'e bonya dɔn. Ayi. E tɛ ne bonya dɔn. Fo an nana fɛn sɔrɔ o kan. Naam. Barika kɔni ti wele bilen. Ayi. Walasa an ka kɛ diinɛtigi yɛrɛ yɛrɛ ye. Naam. Fo an ka diinɛ dɔn. Tiɲɛ. Wa an ka jamana ye gɛlɛya. A n'a sɛgɛn. A n'a ɲani. A ti ban abada. Naam. Fo an ka silamɛya tiɲɛ ta. Tiɲɛ. Dɔw bɔra Makan. Naam. Hiji la. Ka tila ka na kɛ kɔrɔjɛgɛni ɲɛmaa ye Bamakɔ yan. Subhanallah. U bɔlen kɔ Makan. Sangare. Ka wele Aja. Fi baladi Maka. Naam. A n'a ka makanjala. Ka tila ka kɛ kɔrɔjɛgɛni ɲɛmaa ye. Tiɲɛ. Est ce que o ka makanda kun ye Alabato ye? Ayi. O t'o ye. Magandala ka ca nka hijiden man ca dɛ. Aa o kɔni. Belebele. E ka don misiri kɔnɔ tan. Naamu. A bɛɛ fa bɛ fɔ da. Tewu. Ala kama sunkalo la. Naamu. A ye kare lajɛ bani. Bamakɔ kare bɛɛ bɛ bloqué. Tewu. Bɛɛ ko Alahu akubar. Walahi a tɛmɛ sira tɛ. Mais ala ko n'aw ko a ye silamɛ. Naamu. A y'a yɛrɛ kun ta ka bɔ jahanama na. Ko a n'a ka mara. Sangare. Ayiwa a da sera a ma. E k'an denw filɛ bi. Ayiwa. Ni min den ɲumankɛ ye aw ko bi den don. N'o jugumankɛ ko bi den don. Sangare. Denmuso ka jɛnɛya kɛra laada ye. Ee o kɛra. Denmuso ka jɛnɛya dɔ ka gulɔmin kɛra laada ye. Tiɲɛ. Kab'u b'u dɔgɔnin sunguru ye ka na da la. Fo k'a b'o la a bɛ don n'a ye kɛnɛjalan kan. Cɛkɔrɔba salen sigilen. Walahi. Nin da la o de ye misiri aran fɔlɔ ɲɛmaa ye. Ee siga t'o la. U ye min don silamɛya la ni Ala ye si di f'an k'a bɔ a la. Tiɲɛ a bɔ a la. O jumɛn ye de? Ayiwa ɲɛfɔ. O de ye seli ye. Seli fu. Sangare. Kira ka hadisa dɔ u bɛ tilen k'o kalan. Ɛ n'an selila ka ban an kisira n'an selila an bɛ don alijana na n'an selila o y'an dɛmɛ o y'an kisilen. Jɔnni y'o fɔ o ye de? Ayiwa. Belebele a ɲɛfɔ. Jɔnni y'a fɔ n'an selila k'an bɛ don alijana na? Sangare. An bilasira. N ko Ala de y'a fɔ ne ale ye n ka seli di muminw ma. Tiɲɛ. N'an selila a bɛ mun ɲɛ? A b'a jogo ɲɛ. Ka bɔ kɔngɔ la haramu na ani nkalon la ka na Ala ma. Sangare. Seli ye jogo juguya fura de ye. Tiɲɛ. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Seli ka bon. Naamu. Nka fɛn ka bon n'a yɛrɛ. A ɲɛɲinini ka bon a yɛrɛ kɛlen. Siga t'o la. Belebele. N ko seli ye gardien de ye. Tiɲɛ. Jogoɲumanya ka gardi. O de ye seli ye. Walahi. A n'an bɛ jogoɲumanya kɔlɔsi anw na. Naamu. A kana tiɲɛ. Walahi. N'an ye fajiri seli. I wulila ni limaniya ye. Naamu. I nana i bɛ fɛ ka dɔ namara i miiri bɛ jigin Ala la. Seli fana waati mana surunya. Naamu. O bɛ bɛn ni limaniya jigin waati ye. Misiri b'i wele. Tiɲɛ. Ko Ala bi yan. I miiri bɛ jigin Ala ko la. Walahi. I bɛ t'o seli. I nana. Naamu. Walimuso dɔ bɛ n'i wele k'a mago b'i la jɛnɛya la. O y'a sɔrɔ i bɔlen kɔrɔ don misiri la. Naamu. Hakili bɛ Ala ko la. I b'o labila. Ayiwa. Ɔ yanni i ka nebo ne fɛ k'i b'o wele kun. Naamu. Lazara b'i wele. Tiɲɛ. A bɛ don seli. Ayiwa. N'o banna. Yanni i ka halaki kun. Naamu. Misiri b'i wele. Tiɲɛ. N'o banna. Yanni jogo ka tiɲɛ. Naamu. Taafo b'i wele. Siga t'o la. N'o banna sunɔgɔ b'i wele. Sunɔgɔ bɛ yen. N'o banna a b'i kun ni kura ye kun. Walahi. O tɔgɔ fajiri. Sangare. Seli waati de tila tilara tan Ala kira fɛ. Walasa jurumu kɛ fura kana sɔrɔ mumuni fɛ. Tiɲɛ. Belebele. Mais o tuma ni seli dira ko k'a di muminw ma. Naamu. Ko seli ye garidi ye jogo ɲumanya. O tuma faama ani garidi. Naamu. Jɔnni ka bon? Ayiwa. Faama de ka bon. Tiɲɛ. N ko faama de ye garidi ta. Belebele. Président dan b'a ka so gardiw jɔ bɛ ni marifa ye k'a kɔlɔsi. Jɔn bɛ yen? Gardiw ye faama ye. Nka min n'an bɛ so kɔnɔ o ka fanga ka bon ta ye. Ee o ka bon n'o ye. Bon Ala ko seli ye jogo ɲumanya ka garidi ye. Tiɲɛ. Belebele. Ni seli dira ko k'a di muminw ma. Seli ni muminiya. Naamu. Jumɛn ka kɔrɔ? Ɲininkali bɛ yen. I b'a ye. Muminiya ka kɔrɔ seli ye. Tiɲɛ. A fɔra de ko ka seli di muminw ma. Walahi. Taa di muminw ma. O y'a sɔrɔ mumini bɛ yen. Tiɲɛ. Sangare. Anw bɔtɔ Kadɔbugu la anw ko. Naamu. An bɛ taa Bakɔrɔbabugu la waajuli la. O tuma anw ka nali ani Bakɔrɔbabugu yɛrɛ bi yan. Jumɛn ka kɔrɔ? Ayiwa. Bi Bakɔrɔbabugu kɛ yan. A bɛ yan a mɛnna. Ala ko seli filɛ nin ye. Naamu. A bɛ taa di mumini ma. Tiɲɛ. Mumini yɛrɛ ye jɔnni ye? Mumini ye mɔgɔ de ye mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ. Naamu. Ka jɛ a nɛgɛ kɔ. Ka Ala ta kɛ k'i tilen. Tiɲɛ. A bɛ fɔ o de ma mumini na. Sangare. Tiɲɛ don. Belebele. Aw musoman ye muminatu de ye. K'o ka seli. Ayiwa. Ko a b'a dɛmɛ jogo ɲumanya la. Tiɲɛ. Ka jogo juguya bɔ a la. Ɔ kira ka hadisa min bɛ kalan o fɛ. Naamu. Ko danfarancɛ min bɛ kafiri ni silamɛ cɛ k'o de ye seli ye. N'a selila a kɛra silamɛ ye, n'a ye seli to yen a kafiriyara. U bɛ tile ka nin la. Tiɲɛ don. Mais kira ka kuma in takidiriyaw b'a la. Manawulaw b'a la. Fo a ka sɛgɛsɛgɛ. Muhamadu bɛ kuma ni dɔnni de ye. Ani kodɔn ye. Ni kira ko différence min bɛ kafiri ni silamɛ cɛ k'o ye seli ye. Seli dira jɔni ma? Mumuni. O kɔrɔ de différence man ni cɛ o mumuni ye. Mais an sɔrɔ kira ka kuma in ma an ma ban. Mais aw ye ɲininka ko kira ko a ka hadisa bɛɛ la ko ni mɔgɔ min y'a namara k'o t'an dɔ ye. Karamɔgɔw o tuma mɔgɔ min mana mɔgɔw namara k'i to misiri la seli la i ye silamɛ dɔ ye. Ayi. A mais i seli la dɛ. Seli la dɛ nin ta ye. Diɲɛ kɛlɛbaa bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ kɛlɛ. Walahi Sangare. Ni tuuru sera min ma don min. O b'a fɔ o don ko tiɲɛna ko nin ti bɛn dɛ. O b'o fɔ. Belebele. Ko Ala ko ka seli di muminu ma. Aw ko kira ko n'a selila a kɛra silamɛ. N'a ye seli to a kafiriyara. Ni ne ko kalandenw ma aw ye kalandenw ye ne y'a karamɔgɔ ye. Ne ko a ma n ko kalandenw layidu min bɛ ne ni a cɛ o ye kalan ye. N ko tant que a bɛna kalanyɔrɔ la. N bɛ kitabu kelen kelen san ka di a bɛɛ ma. Kuma in faamu dɛ. N tulo b'a la. Kalandenw ko baasi tɛ. Kalan daminɛna. Kalan don sera. Kalan waati sera. Kalanden bɛɛ y'i labɛn. Ka na kalanyɔrɔ la. Kɔrɔ y'i ko. K'i jɛ k'i sigi a cɛ kɔrɔ tɛ min na ye. O ye kalanden dɔ ye wa? Ayi. Nka tɔgɔ tɛ Kayi la wa? Tɔgɔ bɛ yan. Nka ale tɛ. Ayi ale tɛ. Mun na? Kalandenw ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ a ma ye yen. Ayi a ma ye. Ne bɛ na ne bɛna kalandenw de sɔrɔ yan. Mais ale min tɛ yan. Ale tɛ kalanden ɲuman ye. Ayi. N'a fɔra seli. Selilaw de ko don. Nafigi cɛnnikɛla tɛ. Ayi. So. Haramuduna. Maafala. Boji. Kɔlɔsi. Jalamugu. Forokiya. Arabuka. Murɔ ye cogo galo diinɛ la. Danaya ala danaya ani cogo de silamɛya ye. Sangare. Belebele. A tɛ n'an ka taa. F'a ka nin faamu dɛ. Faamuna. O tuma. Anw nana de ka na silamɛya kalan. Walasa an ka diinɛ kiti dɔn. Walasa an ka an dayɔrɔ fɛn min m'an ɲɛ an k'o dɔn. Walasa an ka gɛrɛ ni fɛn dɔ ye Ala la ayiwa an bɛ se ka min yira lahara. Walasa an den ninnu ka barika. Sabu fɛn min b'i ni cɛ cɛ n'i m'o dɔn i cɛ cɛ hakɛw hakɛ min bɛ yen e kan k'o k'i furukɛ ye n'i m'o dɔn i mana fɛn min sɔrɔ fudu. Fudu. I tɛ se ka barika. Ayi belebele. Bon ni cɛ yɛrɛ ye muso tɔɲɔ n'a ye den min sɔrɔ barika tɛ don a la. Ayi o tɛ don o la o. Muso tɛ se k'i muɲu cɛ ye cɛ min tɛ hakɛ dɔn. Abada. Kuma t'a la. Ni cɛ y'i tilen muso yɛrɛ b'i tilen. Mais ni cɛ ma se ka tilen muso tɛ se ka tilen. Abada kuma t'a la. Nabila ye Musa ko Ala ma Ala m'i deli ka to sabali la. Ala ko n ye kuma mɛn. Mais Musa ko kuma ma ɲa dɛ. A ma ɲa fili b'a la. Ko yanni ka n deli ko n k'i sɔn sabali la. Musa i tun b'a fɔ ne Ala ye ne k'i sɔn sigiɲɔgɔn ɲuman na. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ma sigiɲɔgɔn ɲuman sɔrɔ furu la. Sabali bɛ tiɲɛ. A bɛ tiɲɛ. Mɔgɔ y'i nɛni e y'i sabali k'i sigi. A y'i bugɔ i sabalila k'i sigi. A y'i wele polisi la i sabalila k'i sigi. A nana ni batiriji ni tasuma ye. Alimɛti ni tasuma ayiwa ani sanze. Ka gɛrɛ la i t'i laban dɔɔni. Bakɔrɔbabugu kalandenw. Kalan daminɛna mun kama? An ka se ka Ala ko ɲɛdɔn. Anw ma fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ anw bɛ kɛ ɲɛmaa ye ɔ nin y'an ka jama ye walima anw bɛ kɛ ɲɛmaa ye bonya ɲini ani wari ɲini kama. Walahi o tɛ. Mais an y'a kɛ de an ye min dɔn k'o fɔ a ye. Ka joli ɲini an fɛ n'a ye min kɛ o don n'a ma fɛn yɛrɛ kɛ yɛrɛ ne nana sisan ne ye lɛtiri caman k'a ka mɔgɔ bila ka na. Ayi o ma kɛ o. Belebele. Walasa silamɛya min fɔ an la baara ka se ka sabati. Walahi. Pour que silamɛya ka se ka diɲɛ minɛ bi. Naam. Fo aw. N'aw sera ka silamɛya faamuya. Naam. N'aw sera ka sabali. N'aw sera k'a muɲu. Naam. Aw de ka sabali n'a ka muɲu. O b'a to cɛ o cɛ ye hɔrɔn ye n'o laadiri ye o bɛ se k'i tilen. Sangare. Walahi. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Aw ka sabali n'a ka diinɛ kanu. Naam. O b'a to denw bɛ kɛ Ala ye siran ye den ye. Tiɲɛ. Muso ye denwolo machine de ye. Siga t'a la. Denwolo usine. Tiɲɛ. N'ale tiɲɛna o y'a bannen ye. Pewu. Usine min ka baara ye produit dilan ye. Naam. Ni usine tiɲɛna o bɛ produit ɲuman dilan. Ayi o tɛ ɲuman bɔ. Yɛlɛma o yɛlɛma bɛ diɲɛ na a bɛɛ bɛ yɛlɛma ni muso ni denmisɛnninw de ye. Tiɲɛ. Hali nasaraw nana u nana fɔlɔ ka mun kɛ? Naam. U nana ni télévision de ye. Ah. Ka fɛn dɔw dilan a la fɛn minnu bɛ an musow nata télé la ka fɛn dɔ dilan fɛn min b'an denw nata télé la walasa u ka se ka tila an na. Tiɲɛ. Sangare. Kɛra ten. Manamana fɛn minnu wɔkulɔninw ni ayiwa fɛnw. Naam. Walasa muso ninnu ka cɛ den ninnu ka cɛ. Tiɲɛ. Belebele. Wa diinɛ b'aw de bolo dɛ. A bɛ k'olu fɔ bi. Ayiwa. Mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min fagara silamɛya la. Naam. O de ye musobakɔrɔ dɔ ye. Tiɲɛ. Sumeya. Sangare. O de fagara kira nɔfɛ. Walahi. Mɔgɔ fɔlɔ min donna silamɛya la. Naam. Muso dɔ o de ye Seyida Kadija ye. Tiɲɛ. Aw tɛ ko maa ye ko in na dɛ. Ayi. Mais aw de tun bɛ kan ka ɲina dɔɔnin. Ɲinalen don. Sangare. A k'u ɲinana woso feere de kun taara n'a ye. Ani dɔgɔ Ani dɔgɔ feere ni saribɔn. Ayiwa. Nka an bɛ fɛ k'a sama ka na dɔɔnin. Ko kira ye aw de tanu. Naam. Muhamadu y'a jigi da aw de kan. Ɛ ko o ko bɛ diɲɛ na ni muso t'a la. Barika tɛ don a la. Ayi. Sabu Ala bɛ ɲɛ o bɛɛ. Tiɲɛ. Hali n'i y'a ye bamananw ka kɔmɔ ko ma ɲɛ sɔrɔ. Naam. Dɔ wɛrɛ don wa? Muso tɛ kɔmɔ ye. Ayi. Denmisɛnnin tɛ kɔmɔ ye. Abada o t'a ye. Tant que n'o b'a la a tɛ taa ɲɛ. Wa fɛn bɛɛ bɛ ten. Sangare. Ayiwa. Muso ye barika de ye. Tiɲɛ. Wa muso walasa cɛ ka bila valeur la fo muso. Allahu akbar. O ɲɛfɔ an ye. Bonya ti d'e kan. Ayi. Ni furu tɛ. Tanga ti d'e kan. Naam. A to bɛna kɛ yɔrɔ la hali luwanze tɛ Bamakɔ yan ni muso t'i bolo a ti ɲɛ. Ee ayi ti min luwanze sɔrɔ. Mais cɛ kana maa ɲɛnama ye o kɛ ayi ayi. Hali ni kɛra waliju ye k'o ye. Fo muso kelen ka kɛ. Allahu akbar. Sangare. Ba. Wa a ma ban dɛ. Naam. Ni cɛgɛnɛ wulila k'a bɛ juru ta. Baara b'a la dɛ. A bɛ se ka ale ta ye a bɛ se ka taa ɛri bɛɛ o. Ee ta ta waati bɛɛ. Sakini tɛ bɛrɛ ye. Ayi. Mais musotigi mana dama kasi. Waritigi la. Naam. A bɛ hinɛ a la koyi. Tiɲɛ. A bɛ ko nin dɔ to a ye. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Amin. O tuma hali bi. Naam. An bɛ fɛ a k'a dɔn. A teriw n'a jɛɲɔgɔnw. Naam. A n'a balimaw n'a sigiɲɔgɔnw. Olu minnu b'aw kɛrɛfɛ yan. Naam. A y'a ɲɛf'u ye ko a bɛ silamɛya kalan na yan. Tiɲɛ. Mɔgɔ sago tɛ fɔ yan dɛ. Ayi. Ala ka diinɛ. Walahi. Nka. Bolo kɔrɔta yɔrɔ ye min ye aw bolo. Naam. A y'a disi gosi. Ko a ye karamɔgɔ sɔrɔ. Naam. Karamɔgɔ min bɛ silamɛya dɔn. Karamɔgɔ min bɛ silamɛya kan. Naam. Karamɔgɔ min n'a bɛ silamɛya fɔ a t'a kɛrɛ lajɛ a t'a kɔfilɛ. Ayi. Karamɔgɔ min bɛ balo n'a yɛrɛ wɔsi ye. Naam. Karamɔgɔ min jigi da bɛ Ala yɛrɛ kan n'a mago b'a dayɔrɔ kaburu la. Karamɔgɔ min sɛmɛn tɛ faama na a sɛmɛn tɛ mori la. Wa karamɔgɔ min tɛ siran Ala ka danfɛn ɲɛ Ala ka tiɲɛ fɔli la. Sangare. A y'o sɔrɔ dɛ. Walahi. Kɛmɛ ɲɛmisɛn. N'a fɔra ko karamɔgɔw kun b'a kan. Naam. Dɔ bɛ na haraka haraka ka na kɔnɔ da a dɔ la ka taa. Ka kɔnɔ da denmusow la k'a kɔ don. Mais a ye karamɔgɔ sɔrɔ. Naam. Min mɔgɔ t'a bolo fɛn foyi la fo Ala ka diinɛ ka don a kunkolo la. Tiɲɛ. Belebele. A k'a labaara. Walahi. Kɛmɛ ɲɛmisɛn. Wa kalan daminɛnen an mago bɛ min na fɔlɔ fɔlɔ. Naam. A cɛw yɛrɛ de k'an remercier a ka u ka butigi da la. U ka baarakɛyɔrɔ la f'u ka n'a fɔ an ye o da la. Tiɲɛ. Mais ni kalanden ma karamɔgɔ bonya dɔn. Naam. A n'a danbe dɔn. I karamɔgɔ bɛ nɛni don o don butigi da la i cɛ fɛ. Allahu akbar. Sangare. Mais ne ye npogo don i cɛ la su fɛ. E cɛ sigilen butigi da la sugu kɔnɔ yen. Ko n ka cɛ ko ne ka muso donna kalan na sisan k'o tɛ kalan foyi ye. O tɛ foyi. Karamɔgɔ o tɛ foyi la sungurubaya kɔ. Allahu akbar. O tɛ sungurubaya kɛ jɔnni na? Ayi. O ni kamalema. Jɔn ye kamalema ye? I ye karamɔgɔ kɛ kamalema ye. Wa ni n'a kɛlɛla b'a fɔ e ka kalan ma foyi ɲɛ Ala k'a dabila. Ne bɛ dɔgɔya o yɔrɔ la yen. O bɛ kɛ dɛ. A y'a janto a ka karamɔgɔ danbe la. Sangare. A ɲɛfɔ. To i ka sa kana sɔn fiyewu ka mɔgɔ dɛmɛ bɔ a la diinɛtigi cɛtigi. Allahu akbar. Nka n'i sabalila k'i muɲu anw bɛ tanu hali n'a ma k'i ɲɛna butigi la dɔ bɛ a terikɛ wele saka cɛ ne yɛrɛ muso don bɛ ko la sisan cɛ i m'a sɔrɔ o fisayara ne ma koyi. O fisayara ne ma dɛ cɛ mankan foyi tɛ ten sisan. Foyi. Dɔrɔn ne ka suyala kɔni mana ye kosɛbɛ n tɛ sisan kɔni. Karamɔgɔ bɛ bonya sɔrɔ a bɛ wasa sɔrɔ. Tiɲɛ. Mais o wasa n'o bonya aw de bɛ se k'o kɛ. Siga t'a la. Cɛdenw min wulila ka taa s'a ma k'a fɔ aa karamɔgɔ i sara t'an bolo. Muso fila kun bɛ n kun hali u tɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ san 10 ni kɔ. Mais i nana fara ɲɔgɔn kan walahi hali n'i taara ne fɛ yen min ne ye min ye maa t'o dɔn. Ko fɔ ni ne yɛrɛ. Walahi. Kɛra. Dɔw ko cogo di. Dɔw ko ale muso yɛrɛ ko ni dilanko nege bɛ muso la muso b'a kɛ n'o banna a banna. Dilanko tun bɛ muso de bolo yen. Mais wajibi an nana kala dayɛlɛ. Ka mɛsi t'o bɛɛ kunkolo la. Tiɲɛ. Kɛra. U bɛɛ bɛ furudi mu. Mais anw m'a fɔ parce que anw mago bɛ min na o ye silamɛya dilannen ni kodɔn ye. Mɔgɔ si ma wolo ni tisɛ ye kunkolo la. Ayi. Sangare. A ye den wololen ye Bakɔrɔbabugu la fɔlɔ min wolola ni tisɛ ye a kunkolo la. O tɛ yen. O ma kɛ a fɔlɔ dɛ. Ayi. An m'o mɛn fɔlɔ dɛ. Ayi. A bɛ se ka ɲɛ a kɛra nka anw m'a mɛn. Abada. I bɛ wolo de. Dɔ de b'i kalan a la k'a f'i ye nin kan ka kɛ. Tiɲɛ. I b'o kɛ. Wa n'i y'a kɛ i b'o nafa sɔrɔ lahara. Siga t'a la. Bon o tuma minnu t'a ɲɛdɔn. I tɛ ban o la i b'u dilan n'i ka kodɔn n'i ka faamu ye. Tiɲɛ. U ka sɔn walima i ka sa. Sangare. N'a fɔra de ko la ikraha fi diini. Karabali tɛ diinɛ na. Ayi. Ɔ karabali tɛ fɛn min na anw dan ye a fɔli ye. Mais a fɔli ni karamɔgɔw dɛsɛra o la a bɛ kɛ baara ye dɛ. A bɛ kɛ baara ye. Yarabi ala k'an bɛ sɔrɔ a ma. Amin. A ka kalan min daminɛna. N'an ka fɛn dɔ fɔ a ye ɲankuma a daminɛna ka ban. Nka ni min dɔ ma kɛ fɔlɔ. I k'i sigi a kan. Sangare. Ayiwa. Nafigiw n'a dɔgɔya. Jahiliw n'a nɛni. O na kɛ. Ajakuraninw. Kalandenkuraninw. Diinɛkura tɔ mɔgɔw. U na nin fɔ a ma. O na fɔ dɛ. U na kan caman d'a kan dɛ. Tiɲɛ. Nka a y'a ko. Ayiwa. Komi an ti to yan. A y'a bɛɛ ko. Sangare. Sabali de bɛ se fɛn bɛɛ la. Walahi. Anw yɛrɛ bɛ sigi b'an ɲɛkɔrɔ yan a tɛ ko fɛn dɔ tigɛ anw na o. Ayi. An faw bɛ nɛni an baw bɛ nɛni. Siga t'o la. Hali kura dɔ ne wele ka diɲɛ k'a bɛɛ danga. Allahu akbar. Bandeli tɛ bandeli a ma min fɔ. A ko tile filanan k'u bɛna n fa. Subhanallah. Mais n bɛ fɛ ka mun fɔ. Naamu. Mɔgɔ tɛ se ka silamɛya tiɲɛ minɛ k'i bɛ to. Ayi. Abada. Abada. N'i ye silamɛya tiɲɛ minɛ nafigi minnu ni fasigi minnu ni jahili minnu ye f'u k'i dɔgɔya. Tiɲɛ. O yɛrɛ de ye an ka angɛrɛ ye. N'an dɔgɔyara u bɛ bonya ni karama de fara an kan walahi. Sangare. Walahara. Naamu. Dɔnnibaaw bɛ n'u jɔ lahara ala ɲɛkɔrɔ n'u ka drapeau ye. Maa min tɔɔrɔla mɔgɔw fɛ k'a dɔgɔya n'a sera k'a ko. Olu de ye drapeau tigiw la. Allahu akbar. Sangare. N'u y'a nɛni. Naamu. A y'u to yen. N'u y'a dɔgɔya. A y'u to yen. N'u ye diɲɛ k'a bɛɛ da a y'u to yen. N'u ko a ye sunkuruba ye. A y'u to yen. Bamananw ka kuma don ko danna ma ɲugu kɛ sɔn ye de ka jugu. Tiɲɛ. Ka jugu dɛ. Sangare. Seyidi Ayisa n'o ye kira muso sanuma ye. Naamu. U ye jɛnɛya nkalon d'a la. Tile 30 a tɛ bɔ kɛnɛ ma. A bɛ kasi la. Allahu akbar. Sangare. O tuma e ka bɔ Ayisa ye wa? Ayi. Mazuru. A t'o k'a da i la. U ye kumajugu si bɛɛ fɔ Seyidina Ali ma. O kɛra. Waati kɛra kutuba bɛ yɛlɛn ka jigin de Seyidina Ali bɛ nɛni ka sirifi bɛɛ nɛni. Tiɲɛ. Ka kira somɔgɔw bɛɛ dɔgɔya. Kutuba la. Walahi. Waati kɛra i tɛ se k'a f'i da la abada ko nin ye kira somɔgɔ ye. E yɛrɛ dɔ tɛ dɛ k'a yira. Naamu. Ne k'o kɛ. A tɛ ku i la. O tuma e ka bɔ ni Aliyu ye wa? Ayi. Abu Jahali ye kira dɔgɔya. Ka kira nɛni. Ka kira tɔɔrɔ. Naamu. N ko ala ye Abu Jahali jaabi kuranɛ na tabati yada abi lahabi wa taba. Tiɲɛ. Sangare. Ɛ n k'o kuranɛ haya ye. O don siga t'a la. N balimakɛ. Naamu. A t'u k'i dɔgɔya. N karamɔgɔ. Naamu. A t'u k'i nɛni. Siga t'a la. O bɛ dɔ fara ka jala kan. Mais a waa man dɔrɔn. Kan'i kɔ filɛ dɛ. Ayiwa. U b'an dɔgɔya k'an neni. Walasa an ka saliya. Sabu diɲɛlatigɛ ye filimu de ye. Bandi chef ni acteur. O tuma n'u y'i dɔgɔya k'i neni. N'i saliyara. I kan ka kɛ min ye i tɛ k'o ye. O bɛ fɛ i la. Dɔ b'a tigi place la yɛrɛ. O tiɲɛ tɛ dɛ. O tuma an ka taa don. Ko segin kɔ tɛ yen wala. Abada. Sangare. Mɔgɔ m'an bila a la o. Ayi. Ɛ jɔnni ko k'an ka kala dayɛlɛ a k'an bɛ wari sɔrɔ a la. Ayi mɔgɔ si. An y'a dayɛlɛ mun kama. Mɔgɔ minnu bɛ yan n'u mago b'o dayɔrɔ la an mago b'olu la ka o dayɔrɔ ɲɛf'u ye. Tiɲɛ. Sangare. Ala ka min sɔrɔ a ma. Amin. Aw y'an kɔri ko waati min dira ma. Naamu. Ko nɔgɔya donn'o la. Ayiwa. Dɔɔni dɔɔni kɛla a ka fisa fɛn ma k'a la ni Ala sɔnna. An na fɔ bilen. An na fɔ bilen an bɛ dugawu kɛ. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Amin. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ. Ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. O ka kan. Sɛtanɛ min kɛra farila kɛnɛfɛn ye Ala fɛ. Naamu. Ka bɔ ka nɛɛma bɛɛ la. A b'a janto a la sɛtanɛ tɛ muso ni cɛ ka bɛn fɛ. Allahu akbar. Muso ni cɛ ka u sigi ɲɔgɔn kɔrɔ u nisɔndiyalen u bɛ baro dumani na. Naamu. A t'o fɛ dɛ. Sangare. Sabu n'a bɛnna a bɛ min sɔrɔ sɛtanɛ tɛ s'o la. Ayi. Malamuso ne y'o dɔn sa o. Tiɲɛ. Mais tuma dɔw la an balaka caman dusu ka bon. Ee dusu ka bon dɛ. A ɲɛf'u ye. An ma sisan denmisɛnninw ye. A caman dusuma ka go dɛ. Ee dusuma ka go dɛ. Ka ca la. A denmisɛn dɔw daburu bɛ bɔ yan nɔ fo Kɔrɔbugu. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Sangare. Ayiwa. Ba. Ɛ n ko den marala ba kɔnɔ de kalo 9 a bɛ yen. Tiɲɛ. A bɛ balo ba sogo de la. Tiɲɛ. N'a joli la. Walahi. A b'o cogo de ta. Sangare. E y'o ye e daburu sɔrɔ an bɛ du kɔnɔ yen. Naamu. Muso. Hali n'u bɛ yɛlɛ la n'u ye cɛ na k'a mɛn f'u b'u ɲɛ kumu. Ee u ɲɛ kumu dɛ. Ko nin nalen. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin nalen koyi. Muso dɔw b'a fɔ cɛ ma ko fasalen kɔrɔ ye. Fasalen kɔrɔ ye. Ee. Fata ye. Mais i y'i daburu sama. Naamu. Mais e y'i fa bila jɔnni kama de ye. Cɛ. E y'i ba bila jɔnni kama. Cɛ. I y'i ka du bila jɔnni kama. Cɛ. Bon n'i dɛsɛra k'o sago kɛ nafa jumɛn b'i la. Foyi nafa t'i la. Sangare a ɲɛf'u ye. Ala ma foyi ɲini muso fɛ sabali kɔ. Tiɲɛ. Wa Ala ye sabali ɲini diɲɛ fɛ dɛ. Wa Ala ko inna Allaha ma'a sabirina. Sabali dɔrɔn ni Ala fara b'o kan k'a dɛmɛ. Sangare. Mais an balakaw dɔw ma nɔgɔ dɛ. Ee a ma nɔgɔ. I bɛ cɛ dɔw yaala la su 2 heures. Naamu. I tɛna so. Sokɔnɔna ma ɲi wa ka kala. Allahu akbar. Hayya. An n'a hakili t'o la. Muso dɔw bɛ si ka kuma cɛ kunna. K'i dɔgɔya ka bɔ fɛn bɛɛ fɛ. Muso tɛ se ka ɲɛ cɛ kɔ. Ayi. Cɛ tɛ se ka ɲɛ muso kɔ. Mais an ka bɛnbaliya kun ye jumɛn ye? N bɛ fɛ k'a dɔn. Ayiwa Sangare. Ɲininkali bɛ yen dɛ. Nin ye kabako ye dɛ. Kabakoba. Ne y'i ba Bakari la. Naamu. Ne t'a furu Laji ma. O na kɛ. Ne y'i ba Laji la. Teriki n'i ta. O b'i ta dɛ. Bon o tuma n'i ka kɛ kɛlɛ ye Bakari fɛ. A y'a ɲini a ka ɲɔgɔn faamu. Tiɲɛ. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. Ni muso ni cɛ bɛnna. Garisɛgɛ bɛ foni. Tiɲɛ. Ni muso ni cɛ bɛnna. Naamu. Mɔgɔw bɛ siran ɲɛ. Walahi. Ni muso ni cɛ bɛnna. Denw bɛ sɔrɔ bonya kɔnɔ. Tiɲɛ. Karama kɔnɔ. Dawula kɔnɔ. Naamu. Wa denw bɛ nisɔndiya ye. Walahi. Belebele. Wa n'a fila bɛ cɛ kun. Naamu. A ye ɲɔgɔn minɛ. Sinaya tɛ silamɛya la dɛ. Ayi. Keleya de bɛ yen. Tiɲɛ. Kɔrɔmuso. Cɛlasigi kɔrɔmuso. Naamu. Dɔgɔmuso. Cɛlasigi dɔgɔmuso. Sangare. O ɲɛfɔ dɛ. O sina. Mais dɔw ta ka jugu dɛ. O sinamuso. Ayiwa. N'a ɲɛfɔ. Tasuma sina ye ji ye. Tiɲɛ. Sina kɔrɔ ye ko fɛn fila min tɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Belebele. Ala ma sina fɔ kira ma fɔ. Ayi. Ko keleya. Mɔgɔw ma keleya kɔrɔ dɔn. Ayi. Keleya kɔrɔ ye min ye ne ni nin bɛɛ ye kelen ye. Tiɲɛ. Walahi. Sangare. Min ti bɛn a ma o ti bɛn yɛrɛ ma. Min ka d'e ye o ka di n yɛrɛ ye. Tiɲɛ. N'anw ka o keleya kɛra ka taa morijuguw fɛ ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ. Han, Allahu akbar. Hayya, Sangare. Bon, muso dɔw tɛ o dɔgɔmuso walima o kɔrɔmuso den fɛ dɛ. Ayi, o kuma t'a la o. Cɛlasigi kɔrɔmuso den Ah. walima a dɔgɔmuso den. Naam. A dɔw t'o fɛ dɛ. Abada. Ko min bɔra a yɛrɛ kɔnɔ.